Nina, Mali bena marfa dilayɔrɔ dayɛlɛ. En 2025, avec la mise en place d'une industrie militaire. Nous travaillons activement à l'installation d'usines d'armement avec des unités d'assemblage d'armes individuelles et collectives, des montages de véhicules tactiques légers, de fabrication de munitions et d'explosifs à usage civil. Ka kɛ ni 20 janvier, an ka jamanakuntigi n'o général Assimi Goïta ye, ale yɛrɛ ka discours la, ale ye tâche bila kɛ ani ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ma. A y'a yira k'a fɔ k'u bɛ baara belebele la an ka jamana kɔnɔna la. O de hokumu kɔnɔna la, a ka kumakan na, a y'a fɔ ko ɲina ko Mali bɛna maramafɛn dilayɔrɔ yɛrɛ dayɛlɛ. Munition b'o la, armement b'o la ani assemblage d'armes. Nin hakilina b'a to an ka sɔrɔdasiw u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye minɛnko ta fanfɛla ye, dɔ bɛ bɔ o sanni na ka bɔ kɔfɛ. Aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ni usine d'armement yɛrɛ jɔli la an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la?